Donc dans le cadre qu'on a gela dɔ bɛ yen nɔ an bɛ se k'olu wuli an k'olu wuli docteur ye sanction fɔ bi sanction ninnu kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ dɔw mankan mɛn k'a fɔ ko an k'a kun an bɛ hɔrɔnya de ɲini Mali y'a ka souveraineté sɔrɔ sisan Maliyɛn b'u ka danbe sɔrɔ sisan ne ko danbe tun tɛ Maliyɛnw na depuis 1960 Modibo tile kan an n'a danbe de demana an y'an ka hɔrɔnya sɔrɔ ne ko hɔrɔnya tun t'an na wa an kɛra an yɛrɛ ye ne ko an kuma k'an yɛrɛ ye wa an ka k'olu fɛn ninnu kɔnɔna na danbe hɔrɔnya an y'o fɔ i bɛ ka engagement respecté danbe hɔrɔnya i bɛ condition créer pour que i ka jamanadenw ka se ka dumuni kɛ siɲɛ 3 danbe hɔrɔnya i bɛ na ni nɔgɔya i ka jamana kɔnɔna na danbe hɔrɔnya i bɛ gɛlɛya bɔ i ka jamana kɔnɔna na danbe hɔrɔnya i b'a ci i ka jamana ni jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ka bɛn an y'o jamanadenw nka k'an ni diɲɛ kɔ don ɲɔgɔn na dɔw b'a fɔ k'an ka taa furufuru don an ye furufuru jamana don an bɛ jɔ ne sɛnɛw an b'o de kɛ o n tɛ ka mɔgɔ dɔgɔya ye o mais an minnu b'a fɔ fɔlɔ aw tɛ exemple di aw de nana ni gɛlɛya anw la an m'a mɛn a si la k'a fɔ ka yan'u ka na fanga la u ye mun fɔ u ye fanga démocratique kɛlɛ fanga min jamanadenw ye danaya da min kan k'o ka fanga bin u tun bɛ ka mun fɔ ko charge ka ca ko état charge ka ca ko budget caman don dɔrɔmɛ 1 bɔr'u ka budget la dɔrɔmɛ 1 bɔra la CNT min bɛ yen nɔ député minnu jolila a fɔra ko gɛlɛya yera dɔw la mais député 447 cour constitutionnelle ye fɛ a ka résultat proclamé o bɛɛ kɔfɛ gɛlɛya tun yɛrɛ yɔrɔ min na n'i ma fili député 31 bolo député 100 kɔ olu bɛ yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu taara élection na n'u ma tɛmɛ 200 voix kan i bɛ commune dɔ ta commune 4 la yɛlɛma mɔgɔw taara élection na yen nɔ Musa Mara ninnu ye 22 000 voix sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o ma tɛmɛ 147 voix kan o de bɛ ka kuma jamanadenw tɔgɔ la bi Musa Mara min ye 22 000 voix sɔrɔ o tɛ député la olu ta fɛ transition ka ban parce que a caman de bɛ yen i bɛ CNT mɔgɔw ta maa ɲɛnama dɔw b'a la dɛ mais a caman bɛ yen nɔ c'est les gens u sirannen don k'a bɛ digi ɲɛ quoi sirannen b'o ɲɛ o la n'i ye laɲini kɛ olu ye dɔrɔn u bɛ bɔ kuma caman bɛ fɔ dɔw yɛrɛ ko Ukraine guerre min bɛ ka kɛ ko Ukraine guerre ko communauté internationale de wulila ko Mali ko de kama k'u taara Russie attaquer an ka bɔ nin kɔnɔ an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ. An ye jamana ba de an ye danbe jamana de an ye dɔnniba jamana de an ye maaba jamana de fanga ɲini kama ko dɔ bɛ an ka bɔ a kɔnɔ an kana ɲɛ a ka mɔgɔw fara an b'a ɲini an baliw n'an sinjiw fɛ u k'u farati vous savez nkalon a bɛ bin ɲɛ k'a tɛ siri ye a t'a ɲɛ jamana in n'a basigila o de ka di an bɛɛ ye jamana in n'a kɛra bɛɛ b'i bolo ɲuman tabasiri min na o de ka di an bɛɛ ye an b'o de ɲini ala fɛ gɛlɛya sera an ma o ye tiɲɛ ye gɛlɛya sera an ma an kelen tɛ o terrorisme kɛlɛ a ma nɔgɔ dɛ n'o tɛ première puissance militaire o ye Nigéria de ye o terrorisme bɛ yen nɔ anw fɛ an ka sɔrɔsiw bi k'u seko kɛ an y'a fɔ tubabukan na a yɛrɛ fɔra ko min kɛra an ka armée ni transition kɔnɔna na ko maa kɛ Mali ye san 30 kɔnɔ n'o k'an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ san 30 kɔnɔna na min ma se ka kɛ depuis Alpha ka temps ATT ye transition kɛ Alpha nana k'a ka san 10 kɛ ATT nana k'a ka san 10 kɛ transition kɛra IBK ye san 7 kɛ olu ma min kɛ Amérique a y'o kɛ armée ye san kalo 8 mois kɔnɔna na nin bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka se k'a kɛ a fɔra an yɛrɛ bi ko sanction bɛ yen nɔ ko an ka jamana yɛrɛ k'an ka budget ko anw de b'an yɛrɛ autofinancer an b'a ɲini Ala fɛ an ka se k'an yɛrɛ autofinancer an b'o ɲini Alaw ta fɛ n'an sera k'o kɛ don min na an ka laɲini y'o de ye maa i bɛ dimi k'i yɛrɛ sɔn i bɛ dimi k'i yɛrɛ jɛ n'an bɛ min dɔn an fana an ye ta kɛ o ye anw b'a dɔn sanction talen 2021 na budget tun ye min y'an bolo anw b'a dɔn 2021 na an taara marché financier de kan an taara miliyari 800 ni miliyari 77 juru ta an b'a dɔn o kɛlen k'an bɔ layidu ninnu kɔnɔna na appui budgétaire min kan ka d'a ma o tɛ d'a ma juru min n'an kan ka ta 2022 la yamaruya tun b'an bolo an ka se ka taa juru ta marché financier la parce que a bɛ f'o ma émission des bons de trésor émission des obligations de trésor ani les intérêts o possibilités b'an bolo fana bɛ 1000 milliards an bɛ se ka min wuli o si tɛ se ka wuli an ka budget 2000 u nana min sɔrɔ 2020 ani budget min dilanna 2022 dɔ bɔra budget la an b'o bɛɛ dɔn o si tɛ se ka jamana lataa ɲɛ a fɔra aw ye ko ala an ka dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔw b'o fɔ ko scanner tun tɛ yen ko dialyse tun tɛ yen ko transition nana yen n b'a fɛ ka min fɔ o ye kuma dɔ la a débat ma taa ɲɛ ne yɛrɛ y'a débat dɔ kɛ n ma sɔn ka kuma parce que État ye continuité de ne m'a fɔ n ko minɛn ma san dɛ nka dialyse fɛn o fɛn bɛ ka na bi appareil de dialyse ni juma yɛrɛ kun don scanner a fɛn o fɛn bɛ ka na bi nin bɛɛ sanna de bi ka tile bila
Sambaso de a baara Sambaso de a baara daminɛ Michel Sylvain a marché au conclu État et continuité n'aw nana n'a y'o minɛ o réception les avions pareil a y'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ foli lajɛ i bɛ k'a la ka hinɛ na k'a to yen nɔ a taalen hôpital Seware hôpital inauguré don min na Sombele don ni ma fili a ko a b'a dɔgɔkɛ fɔ ala ka hinɛ ma tuma tuma la o de ye État ye a ka bɔ bi bi na minɛnw sanna armée o ye tiɲɛ ye avion naani o nana kɔsɛ in na mais avion fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ sanna IBK ka dotation promotion militaire de kɔnɔna na donc an ka kuma bɛ kuma continuité de l'État de kan parce que État de b'an bɛɛ sanfɛ an ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ ka kunna dɛ n'an ka tiɲɛ fɔ n'an ye nin bɛɛ fɔ jamanadenw ye n'an ye kuma dɔ kɛ k'a fɔ i n'a fɔ nin transition de nana foyi kuma kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka to transition ka se ka baara ɲuman kɛ mais transition k'a dɔn transition camancɛ de don camancɛ dan b'a la